Assimi ko k'a tɛ se Mali président kɔrɔ ko k'a lajɛ ko k'a di Jo Bala ma ou bien Mande princesse ou bien Chico. Chape. Ko maliyɛnw ka vote kɛ olu saba ni ɲɔgɔn cɛ. Sécurité a kɛra cogo di? Ay FRM nani jadi k'a mun ye ne ka bureau kɔnɔ yan nɔ Chape jagoya sécurité k'a bila walahi. E yugo 12 sitanɛ k'a dɔ bɛ da Chape. E ni Ala cɛ ka ninnu kɛ président o tɛ jamana kɛ tɔ bilen jamana. Bilen jamana cogo di? Bilen jamana walahi don o don an bɛ bilen murumuru tɔmɔ an kɔ. A bɛ ni fɛn cɛ Chape. Président mana di ninnu ma hali ni den wolola bi a t'a fɔ ba dɔ ta Chape. Ko an ka président ta k'a d'olu ma. Ne bɛ yan nɔ u ka ne kɛ président. K'i ka président wa? Chape bɛ fɛ o de ni président man kan. Ayi ne m'a fɔ Assimi de ko k'a lajɛ ko ka choix kɛ Jo Bala ni Mande princesse ni Chico cɛ. Bon ne kɔni tun ye n ka choix kɛ ka ban. E ka choix kɛ jɔn e ma ne yira. Ayi ne b'a dɔn e cɛ min Chape bɛ ne yira walahi. Ko ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ. N'i kɛ n ka ministre o walahi. Ko ni san pɛrɛnna ko bɛɛ b'i kunkolo de minɛ. E bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan Chape? San pɛrɛnna dɔrɔn ne y'u kunkolo minɛ. I kunkolo minɛ ka taa n'a ye kɛrɛfɛ i kana n'a tigɛ nɛn kan k'i bɛ kɛ président fo k'i sa. Kana n'a tigɛ nɛn kan.